Ne bɛ silibu ni sunfinya de feere n ka fɛn bɛɛ jeni hali n ka miseli a ma bɔ. Ne tɔgɔ Tijani Kulubali. Samaraw ni sakiw ni finiw ni fɛngɛ donna an b'olu de feere. Ne de filɛ a bɛɛ jenina foyi ma bɔ minɛn kura min nalen don sisan n'an ko k'an b'a bɛɛ fɔ fɛn min ye 10 millions a b'a bɔ. Ne tɔgɔ ye Gawusu Kulubali, b'a fɔ Jeri, an ye sugu ɲɛmɔgɔ ye suguba. Tasuma kɔni an bɛ se ka min fɔ estimé an da la, a ye suguba jeni, an ye meuble 2 jeni. Donc sisan an tɛ se ka dégâts nombre fɔ sisan, a kɔni dégâts bonyana ni kɔrɔlen ta ye. An yɛrɛ kɔni bala ka n'a sɔrɔ a jenina don an kɔni t'a dɔn sababu fɛn nana n'a ye an bɛ jɛ k'a da la ka n'Ala ye latigɛ o de bɛ kɛ. Ne yɛrɛ nana ma se ka information foyi sɔrɔ a ko la n nana n ɲɛ bɛ yɔrɔ kɔni jeninen na parce que o y'an wele ka informer an nana ka n'a lajɛ n ɲɛ b'a la yɔrɔ in kɔni a bɛɛ jenina. Non 3 heures du matin sugu tasuma ye sugu minɛ 3 heures du matin. Bon an ye autorité de wele n'o ye pompier mɔgɔw ye u nana teliya la mais pompier tasuma bɛ nɛgɛ de la ni pompier ye ji k'a la n'a taara yan'a ka na nɛgɛ bɛ a bɛ mɛnɛ tuguni. Mana Bakari Dawu, ne ye Bamakɔ directeur régional de sécurité civile. Tasuma in kun jɔnjɔn tɛ se ka fɔ bawo ka sababu kɛ fɛn mun ye ni anw sera kɛnɛ kan an kɔni y'a sɔrɔ tasuma ɲagalenba don bonda 3 la donc an kɔni y'an kɛ tasuma kan k'a faga donc mais polisiw bɛ yan nɔ polisiw de ka baara ye ka enquête bila sen kan k'a sɛgɛsɛgɛ k'a larawe k'a dɔn mun y'a to a sababu bɔra mun na mais an bɛ yɔrɔ min na sisan an tɛ se k'a sababu jɔnjɔn fɔ la ni enquête kun cɛla enquête bɛ se k'a sɛbɛntiya. Parce que an joli an bɛ sugu kɔnɔ yan n'a fɔra sugu tɛ jeni fo sufɛ n'an taara so tuma min na ka da tugun an bɛ yan'an ka na sɔgɔma an b'a sɔrɔ ko sugu jenina bon ni sugu jenina normalement sécurité de kan ka na ka na anw ka minɛnw sécurité mais an tɛ mɔgɔ si an ɲɛ la an bɛ sapeur fɔlɔ de ye. Il faut reconnaître que c'est vrai kasara dɔw tɛ adamaden nɔ ye mais walasa ka se ka an dɛmɛ ka kasara kɛlɛ o ye adamaden nɔ ye bawo n'a fɔra k'a fɔ an ka siraw bila sira min b'a to tasuma ka mobile bɛ boli ka don nɔgɔya la cogo min na n'an banna ka kan kɛsu sigi o kan o bɛ na ni kasaraba ye dɛ donc ani ji bɛ sugu bulon kɔnɔ mais jiminɛnw bɛ yen mais ji t'a kɔnɔ donc o fana baara ka gɛlɛn kosɛbɛ o de ye fɛn min b'a to o de b'anw ka baara gɛlɛya an bolo. Ne bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna u k'a lajɛ u ka sécurité don an ka sugu kɔnɔ ni feerekɛɲɔgɔnw fana. Ni faama m'u ka mesure ta n'u m'u ka faamaya place ta an tɛ bɔ nin cogoya la donc vraiment an bɛ wele bila faamaw ma u ka kow lajɛ tiɲɛ yɛrɛ kan u k'an ɲɛmɔgɔw wele an ka ko ninnu ɲɛf'u ɲɛna an y'a ɲɛfɔ ka tɛmɛ dɛ mais finalement an bɛ kuma jɔ yan nɔ an bɛ foli k'aw ye merci beaucoup. U k'a lajɛ parce que fɛn minnu courant ko ninnu ni ka sécurité ka ko la foyi t'olu de bɔ parce que an mɛnna nin ko in na yɔrɔ jeninen don o yɛrɛ fɛngɛ min fɔra k'u bɛn'o jɔ o yɛrɛ ma jɔ fɔlɔ n'a fɔra dɔw yɛrɛ nana jeni ka fara o kan fana o ye an sera o i ka ko la dɛ kuma ko yɛlɛma nin tɛ courant ko ka sécurité k'a la o de ɲɔgɔn tɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la vraiment u k'a lajɛ anw sɛgɛnna n'a fɔra an ye jeunes ye an ye kalanw kɛ an tilala kalanw na an ma baara sɔrɔ an nana an débrouiller sugu kɔnɔ ka dɔɔnin fara ɲɔgɔn kan ka na bitigiw dayɛlɛ an bɛ taa jamana kɔ kan an bɛ taga minɛn ta yen ka na n'a fɔra i fa jigi y'i ye ba jigi ye i muso jigi y'i ye i denw jigi y'i ye n'a fɔra k'i jigini ye sugu kelen min o bɛ ka jeni bon n'o jenina i bɛ t'i ko min i bɛ t'i jami vraiment a ka gɛlɛn quoi u k'a lajɛ hali bi depuis an ma wolo nin sugu jeni ko in bɛ sen na fo ka na se an kɔrɔbalen ma fo ka na se bi ma donc anw jigi ye suguni kelen min n'a fɔra a bɛ ka jeni diɲɛ don o don vraiment a ma nɔgɔn n'a fɔra an ye tunga fɛ taga to yen ka na an débrouiller suguba in kɔnɔ suguba in de anw ye jɔyɔrɔ ye n'an fa banana ordonnance bɛna d'an ma n'an ba banana ordonnance bɛna d'an ma n'an balimamuso banana o bɛna ordonnance d'an ma mais vraiment u k'a lajɛ anw sɛgɛnna quoi an sɛgɛnna yɛrɛ yɛrɛ de anw sɛgɛnna an b'a faamu o de tun bɛ ne bolo a k'o lase. ɲɛmɔgɔ mana fɔ fɛn fɛn kɛ a bɛ laban Ala de ta n'Ala ye mun latigɛ o de bɛ kɛ o la wayi ɲɛmɔgɔ k'u hakili to an na baara kɛ ka ɲɛ ka sugu dilan ka ɲɛ dɔrɔn bɛɛ ka se ka sigi ka ɲɛ.